An balimaw ani wula Mohamed Toure ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye ɲɛgɛn ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ Washington. Ayiwa an ka bi jɛmukan kunnafoniba bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali fanga ye nafolo dɛmɛ dabila ka ɲɛsin marifatigiw ka tɔn lasigidenw ye bɛnkan kɔlɔsili jɛkulu kɔnɔna na. DIRPA ka kunnafoni baro sigi wulikajɔ cɛdenw ka wulikajɔ kan jamana kɔnɔ. Lakaliso minnu tun datugura ka tugu marifatigiw ka bagabagaliw fɛ Bafula bɛ marabolo la olu dɔw ye ayiwa dayɛlɛ tuguni kura la. Musow ka kɛɲɛ ni musow ka tɔgɔladon ye bi an bɛna kuma musow lahalala kan Mali jamana kɔnɔna na ani gatigi musow dɛmɛbagaw n'o ye baarakɛlaw ye Ukraine kunnafoniw Faransi baarabila cari n'o ye ayiwa baarakɛlaw ka lafasali tɔn ye wulikajɔ min boloda ka ɲɛsin lafiɲɛbɔ lahalala kow kan duniya warisɔnbɔnba n'o ye World Bank ale ni Tunisie ayiwa cɛla jɛɲɔgɔnya farafina gun fɛrɛkɛnɛba FIPA Senegal kɛrɛnkɛrɛnna Dakar ani an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo nin de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye ka lasaw ma. Ayiwa Mali la jamana furancɛ fanga y'a latigɛ ka nafolo dɛmɛ dabila ka ɲɛsin marifatigiw ka tɔn kan lasigidenw kan bɛnkan kɔlɔsili jɛkulu kɔnɔna na VOA Bamara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲoko ale b'a kunnafoni lakalen ye an ka jɛ k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Bisiri Sanpara. Bon ni o musaka tigɛra a bɛ se ka na ni futinɛ wɛrɛ ye a bɛ se ka na ni tasuma mun fagalen don a bɛ se ka kɛ n'o tasuma bɛ wuli mais n'i y'a ye fana gouvernement y'o tigɛ a ma tigɛ fana hasard la n'i y'a ye u y'u basé fɛn dɔ de kan k'a tigɛ donc u y'u basé min kan k'a tigɛ ni signataire n'a a tigɛli man d'u ye u ka sigi o kɔnɔ donc a ka tugu a nɔ na donc kɛlɛ ka ban mankan ni fɛnw nafa foyi t'a la. Ne tɔgɔ Ayisata Jawara ne fɛ kɔlɔlɔ b'a la parce que fɔlɔ musaka min tun bɛ d'u ma a tun bɛ se k'a to u dusu bɛ suma u bɛ ko dɔw bɛ u tɛ kariya k'a kɛ parce que u jigi bɛ kɛ o musaka ninnu kan gɛlɛya bɛ yen nɔ mais n'o nana tigɛ a bɛ se ka na ni dusu futinɛ ye mɔgɔ ninnu yɔrɔ la ne kɔni fɛ a degun bɛ sɔn ka bonya dɔɔni parce que n'u nana futinɛ ka bila jamana la a bɛna kɛ degun ye accord ma. Ne tɔgɔ ye Burama Sanogo ne ye kunnafonidila ye. A bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye an ka fɔkabɛn na parce que bamananw ko ten n'i ye adamaden n'i y'a dege jɛgɛ dun na ka laban ka n'o tigɛ a la k'i bɛna fɛn yɛrɛ ɲɛ yira a la a bɛ gɛlɛya. Bon an b'a ye k'a fɔ nin baara in daminɛna bi la ko tɛ a bɛ di u ma hali n'a y'a sɔrɔ dicogo ɲuman kun tɛ a bɛ di la u ma ka n'a fɔ bi ko a bɛna tigɛ u la an bɛ siran a kasara kana na se anw population ma n'o ye jamanadenw ye. Janto de bɛ daminɛ fanga kan ka janto a yɛrɛ la ka janto a ka population fana na parce que bamananw ko ten ko gerekurabɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ bon n'i ye ko dɔw daminɛ k'a nun tigɛ i yɛrɛ kan kan k'i sigi ni a kasara ye o kasara dun maliyɛn bilama an t'a fɛ parce que caman kɛra an na ka ban o la n'i ye faamaw kɔni ye k'a daminɛ i bɛ taa sɔrɔ a fura bɛ u yɛrɛw bolo an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ayiwa an balimaw aw ka hakɛtɔ aw yɛrɛ y'a faamuya nin ye jamanadenw ka fɛla ye a ko la ayiwa Mohamed Daɲoko ka kuma bara kɔrɔla la halisa an bɛ to Bamako kɛrɛnkɛrɛnna n'a yɛrɛ la ko DIRPA n'o ye Mali finitigiw ka foroba kunnafoni di so o ɲɛmɔgɔ ye barosigi kɛ ka ɲɛsin Mali cɛdenw ka wulikajɔ jamana kɔnɔna na VOA Bamara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. DIRPA ka ni ladala kunnafoni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko baara caman lawaleyala Mali soldasiw fɛ kɛlɛdagaw la Suleman Danbele ka fɔ la DIRPA ɲɛmaa don. Soldasiw ye opération 84 de kɛ an bɛ kɛlɛkɛdenw ta avion na ka t'u cari yɔrɔ dɔ la u b'u ka baara kɛ avion bɛ tila ka n'u ta ka segin o 23 de kɛ la mission frappe aérienne 16 de kɛ la ani drone olu fana ye frappe 6 kɛ ani an ka artillerie olu fana ye frappe 3 kɛ a caman de kɛla an ka camancɛ sigidaw la an ye dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ 153 de la mɔgɔ 79 welewele kɛla olu ma
ka na sɛgɛsɛgɛli ɲɛsin u ma donc n'i ye maramafɛnw lajɛ an ka mugujugu dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ arme lourde PKM o 2 minɛna AK-47 n'u b'a fɔ Kalashnikov an y'o o 74 de minɛ ani mugujugu dɔ fana bɛ yen LRAC mun bɛ gɛlɛ ci mobiliw ni chariw la o 2 minɛna ani donso marifa 20 an ye dankari kɛ mobili 7 de la ani moto 40 ani 6 donc jukɔrɔ mugujugu an ye o 15 de dankari k'olu la jatigɛwale mɔgɔw ka sigida 15 an y'o de ci. A kunnafoni di kɛnɛ kan juguw ka benkani walew da tula o fɛnɛ na min yɛrɛ sen fɛ Mali soldasi dɔw nin tola a la. An ka mɔgɔ 7 de taɲa la donc mɔgɔ 24 olu banana. N'i ye sarakala ta u nana poste dɔ de bɛ yen n'i tɛmɛna Marikala pont kan u taar'o attaquer bon ani poste mun bɛ Acharan fo Tombouctou mara la mais o attaque tɛ k'u nana ten u ye mugujugu 6 ɲɔgɔn de fili 2 de binna kan kɔnɔ Kalumba u y'a an ka relève dɔ fɛnɛ donc u ye embuscade tandi olu ɲɛ. Mali soldasiw ka nin wulikajɔ sen fɛ k'u sela ka dugu 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka balo a n'u ka baganw minɛ jatigɛwale tigilamaw la minnu yɛrɛ kun tarakilen don u fɛ a bɛ waati bɔ. Jatigɛwale mɔgɔ ninnu tun taala bin dugu 3 ɲɔgɔn mɔgɔw kan k'u ka baganw minɛ donc ka boli n'u ye faamaw minɛ ka segin n'u ye Tesit k'u di u tigiw ma. Jateminɛ kɛla k'a fɔ u bɛ pression kɛ population fana kan k'u ka zakatu sara donc an ye 100 kilo bɔrɔ 49 minɛ o la ani bɔrɔ 4 50 kilo la malo la o minɛna terroriste ninnu na. Woromasiri tabaw ye boko 376 de kɛ u ka wulikajɔ sen fɛ février kalo kɔnɔ DIRPA ka fɔ la. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. Ayiwa sisan an bɛna taa Kayi hakili jiginna waati dɔ kɛra kalanso caman tun datugura ka tugu basigibaliya kama a yirala k'a fɔ ko o bafula bɛ cercle kɔnɔna na bibina o kalanso dɔw da u kɔrɔ cɛrɛla kura la. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Kayi Isa Baceli ale b'a ɲɛfɔ ɲɛna an ka lamɛn. Marifatigi dɔw sika kɛra olu ma k'a fɔ mun ye bafula bɛ mara yɔrɔ dɔw la olu bɛ o yɔrɔ la o sira ye o filɛ ka di an ka seere dɔ fɛ o bɛ a jira k'a fɔ mun ye olu ka maa dɔ yɛrɛ o filɛ ka lajɔ maajugu ninnu fɛ ka a ɲininka lahala dɔw la an ka seere fɔlɔ an ka a lamɛn. Ne yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ tun bɛ o bɔtɔla ye vers 19h 20h bon mɔgɔ n'u y'a lajɔ a ko ka ca ni mɔgɔ 15 ye u bɛ mɛrɛ kelen de don k'a ɲininka mairie ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ min mairie so bɛ yɔrɔ jumɛn walima poste bɛ yɔrɔ jumɛn bon ale y'a ye ale tɛ demande ale tɛ yɔrɔ dɔn bon y'a essayé ko b'a menacer ale kɔni bolila ale nana du kɔnɔ k'a ɲɛfɔ. O kɛwale ninnu o kɛra sababu ye mun ye kalanso ko olu datugu yɛrɛ tile damani kɔnɔna la an ka seere fɔlɔ an k'a lamɛn. Usubijanya kapu ekolu bɛ kun datugura semaine tɛmɛnen fɛn fɛn tile 2 ɲɔgɔn o tile 3 o kɛra ka sababu kɛ maajugu ninnu ka mun an ka commune kɔnɔna na kalandenw kɔni an ma sɔn ka taa kalan la o tile 2 ye o kɔni o kɛra siga t'o la. École karamɔgɔ dɔ ni ale y'an ka seere 2nan ye ale fana b'a jira k'a fɔ commune 5 ninnu kɔnɔna la a écoleso bɛɛ lajɛlen de datugura ka sababu kɛ u ye kunnafoni minnu sɔrɔ k'a fɔ mun ye marifatigi dɔw olu b'u ka mara la. A mɛnna k'a fɔ ko mɔgɔjuguw fana bɛ an ka nin zone ninnu na ani 5 communes zone na yan tile joli sisan an ka kapu écoleso bɛɛ kun datuguna bi mardi DECAP ye fɛn bɔ ko ka kalan daminɛ bi mardi mais ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la. Hakilisigi foyi de tɛ olu fan fɛ bi an ka seere 2nan lamɛn. An bɛ wagati min na ko san service baarakɛla fɛn fɛn bɛ nin 5 communes kɔnɔ mɔgɔ si tɛ ni mun hakili sigilen don ka taa école la ka taa bila dɔgɔtɔrɔw la ka taa bila mairie mɔgɔw la ka taa bila sous-préfet la an si tɛ yan k'i bɛ service baarakɛla la k'i hakili sigilen don. A y'a jira k'a fɔ halisa o siranya in sinsinnen don olu fan fɛ sabula mun ye lakana tigilamɔgɔ foyi de ma se olu ka yɔrɔ la lakɔlɔsili baaraw hukumu kɔnɔna la an ka seere 2nan ka laseli lamɛn. Mais an ko sigilen bɛ ni mun ye k'a fɔ ko finitigilakaw bɛna ka na patrouille kɛ an ka nin 5 communes kɔnɔ vraiment o ma kɛ mun kɛ tiɲɛ la o balila na o ye dɔ fara an ka siranya tɔ kan parce que n'a fɔra ko nin ko bɛ nin poche in na olu ye marifatigi ye an ye tɛgɛlankolon ye o bɛna wagati o wagati an se tigɛ ala ye k'a dɔn an kɔni bɛ kilasi kɔnɔ mais an hakili sigilen tɛ hali dɔɔni. A bɛ waatinin bɔ mun ye bafula bɛ mara ye binkanu yɛrɛ olu kɛra waatiw tɛmɛnen na ko ka tɛmɛ Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.
Mali la sigidabaw kɔnɔna na u caman de bɛ dɛmɛ don gatigi musow caman ma musow ka tɔgɔladon ɲɛnamani hukumu kɔnɔna na VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Abibatu Tarawele ale y'a ka kuma bara ɲɛsi ayiwa baarakɛla denw dɔw ma walasa k'u hakilina sɔrɔ u ka tɔgɔladon seli ɲɛkɔrɔ an ka jɛ k'u lamɛn. 8 mars ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don duniya musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nka o bɛɛ n'a ta muso caman wɛrɛw de bɛ yen minnu tɛ nin don kɔfɔlen dɔn kuma tɛ u ka hakɛw donni ma misali la du kɔnɔna dɛmɛlikɛlaw n'u bɛ wele ko baarakɛdenw dɔw yɛrɛ b'a f'u ma ko sɛŋandenw olu minnu bɛ san kalo 12 bɛɛ baara ni lafiya kelen t'u ye o kama an wulila ka se a ma dɔw ma an ye ɲininkali tɛŋu la u ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Sarata Jara ne na baara la Bamakɔ ne ka baara ye tobili. I bɛ muso tɔgɔ la don n'a bɛ fɔ ko 8 mars i b'a dɔn wa? Ayi ne t'o dɔn. E ma deli ka 8 mars kuma mɛn? Ne t'o fɛti. E bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna 8 mars kan hali n'a sɔrɔ i t'a dɔn parce que don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de don diɲɛ musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka musow ka hakɛ segin u ma. Ni olu bɔ musow ye dɔrɔn ne bɛ baara kɛ 8 mars don tobili ninnu ne ka baara ye. Mais o kɔfɛ e tɛ hali i tɔɲɔgɔnninw bɛ kulonkɛni minnu sigi e tɛ don olu la? Ayi ne tɛ don olu la parce que an t'a fini san. Ne tɔgɔ Jelika Sangare ne bɔra Kɔlɔnjɛba 2 la ka na baara la Bamakɔ yan nɔ ne bɛ baara de la. Yala musow tɔgɔ la don n'a bɛ wele ko 8 mars i b'a dɔn? Ayi. I ma deli k'a tɔgɔ mɛn fiyewu ala aw ka dugu la? Ayi ne ka laɲini ye n'an nana wari ɲini na a ka cɛsiri wari ɲini kama an nana min na a k'o kɛ. Ne ye Kajatu Dumuya ye n bɔra Sidoba n bɛ baara la Bamakɔ yan nɔ. I bɛ Bamakɔ yan mɛnna? Awɔ a bɛ sanji caman bɔ. I bɛ 8 mars dɔn? Awɔ n b'a dɔn. Musow tɔgɔ la don? Awɔ n y'a dɔn Bamakɔ yan nɔ. 8 mars yɛrɛ don kɔnɔna la e ka baara ye mun ni mun ye? An kɔni an b'an ka baaraw kɛ yan n b'an ka baaraw kɛ an nana baara min na an b'olu kɛ yan nɔ. A dun yɛrɛ la k'a fɔ ko 8 mars ye musow ka sɛgɛnnabɔ fiɲɛ don ye e ko ko 8 mars don k'i bɛ baara kɛ? Awɔ n bɛ baara kɛ an b'an ka sokɔnɔ baaraw kɛ. Ayiwa i delila ka finiw san? Awɔ finiw bɛna d'an ma an ka patron bɛna fini d'an ma sokɔnɔ yan nɔ an bɛ dɔ sɔrɔ olu la. A kulonkɛw sen fɛ i sen delila ka don la? n ma taa kɛnɛ kan dɛ fo n'a kɛra sufɛla ninnu ye n'an tilala baaraw la an bɛ taa an sen jɔ a kulonkɛyɔrɔw la. welemada jumɛn de bɛ e bolo i yɛrɛ ka laɲini ye mun ye? 8 mars ye musow tɔgɔ la don ye walasa kɔfilɛli ka kɛ aw fana la aw minnu bɛ baara la n'aw jatelen tɛ k'a sɔrɔ aw dun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ du kɔnɔna la. U k'u kɔfilɛ an na k'an dɛmɛ an baarakɛlaw fana an sɛgɛnnen don yɛrɛ de u k'u kɔfilɛ an na u k'an dɛmɛ ni ɲɛmɔgɔw sera k'an dɛmɛ o bɛ diya an baarakɛlaw ye kosɛbɛ. O kun ye ne ka welewelemada ye. Ni 8 mars dabɔ kun ye duniya musow bɛɛ lajɛlen ko ye ni maa kofɔlen ninnu n'o ye dɛmɛlikɛlaw ye n'a bɛ f'u ma ko baarakɛdenw u fana ka kan ka u ka hakɛw dɔn ka tila ka bila u ka hakɛw minɛnw kɔnɔ nin 8 mars in na. Abiba Nango Tarawele, VOA Bambara, Bamako. Halisa an ka kunnafoni farafina gun fan wɛrɛw la Somali sɔrasi caman fagara tarata don bingani dɔ senfɛ sɔrasi sigiyɔrɔ kan Al-Shabaab y'a fɔ ko dugu min minɛna kurala silamɛ jugu bolo janvier kalo la kilomɛtiri 480 ɲɔgɔn na ka taa Mogadishu jamana faaba saheli yan fan fɛ jatige walebagaw ye bingani kɛ sɔrasiw sigiyɔrɔ kan bi tarata sɔgɔmada joona fɛ Janaye Abdale jamana saliya fɛn Mohamed Rashid Sorasi ɲɛmɔgɔ min sigilen bɛ dugu kɔnɔ o y'o fɔ AFP ye telefɔni fɛ. Halisa farafina gun kan RDC hali ni diɲɛ jamanaw ka degun o ni marifaci dabilala laseli min bɔra bolodara tarata don tilefan fɛ n'o ye 10 heures waati ye GMT la Sorasi ni M23 ma murutilenw cɛ kɛlɛ bɛ senna Congo kuran fan fɛ ka kɛɲɛ ni sigida mɔgɔw ka fɔ ye. Tile damadɔ hakilisigiw kɔfɛ kɛlɛ daminɛna ko kura la jumadon worodugu ni saheli yan fan murutilenw ka yɔrɔ lamininen na Kivu o Keɲɛka mara la ka sivilu caman faga ani ka u jogin ka kɛɲɛ ni dɔgɔtɔrɔsow ni adamadenya dɛmɛbagaw ka fɔ ye. Sufɛ ka bɔ New York duniya kɛlɛyatɔnba n'o ye Nations Unies o ɲɛmɔgɔ Antonio Guterres y'a ɲini M23 maaw fɛ ka marifaci dabila bato na laɲini ye ka boli bɛɛ lajɛlen na ani cogo ɲumanw na ka bɔ yɔrɔ minɛnenw bɛɛ la duguma dakun kɔrɔ fɛ.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa, an balimaw halisa a bɛ malikura kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ Bamakɔ n'a lamini na fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Nioro du Sahel radio émergence kan 99 ni tomi 6 kan Bugunikaw an bɛ sɔrɔ radio Kumase kan 92 kan Mopti an bɛ sɔrɔ radio Orona na 93 ni tomi 2 kan Tumbutuka an bɛ sɔrɔ 90 ni tomi 3 kan Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 ni tomi 1 kan an bɛ sɔrɔ fana Abidjan 90 ani Wagadugu n'o ye Burkina Faso faba ye 4 ni tomi 2 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ minnu bɛ k'an mafilɛ nin waati kɛrɛnkɛrɛn na an ka page Facebook kan n'o ye VOA Bambara an ka foli b'aw ye hali bi. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na VOA soba kɔnɔ kunnafoniw Ukraine jamana na ka futinɛ kan kɛrɛnkɛrɛn na Bakhmut mara kɛlɛw kan VOA Bambara kunnafoni dila ayiwa n'o ye Senimu Keita ale b'a kunnafoni lakalaya an ka lamɛn. Rusila jamana ka lakana ministri Sergei Shoigu y'a lase ko Bakhmut dugu minɛli Rusila sɔrdasiw fɛ nafa ka bon kosɛbɛ walasa Rusila ka se ka dangarili gɛrɛw boloda ka ɲɛsin Ukraine sɔrdasiw ma. A ye nin fɔ sɔrdasi ɲɛmɔgɔbaw ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ min kɛra jabarani kan. Bakhmut kɛlɛ de ye kɛlɛ ye min kuntagala janyana kosɛbɛ ani fɛnɛ a jolibɔn fanga bonyana. Ka tɛmɛ kɛlɛw bɛɛ kan kabiri Rusila ye dangari Ukraine jamana la. Wa Moscou ni Kiev fila bɛɛ y'a lase ko dugu ni kɛlɛ la su bɔta cɛyara u fan fila bɛɛ la. Rusila ka kɛɲɛrɛ ye kɛlɛkɛ jɛkulu mun bɛ yen n'u b'a wele ko Wagner n'a sigira sen kan Ergini Prigozhin fɛ. O de ye kalakisɛ tasumama ye bi min bɛ ka jigin Bakhmut dugu kan. Tarata don Prigozhin y'a lase k'ale tɛ se ka fɛn fɔ Shoigu ka kuma laselen kan. Bari ale ni ministri ma ɲɔgɔn ye Bakhmut. Ale yɛrɛ de taara a yɛrɛ ye Bakhmut. Monsieur Prigozhin ni Rusi jamana sɔrdasi ɲɛmɔgɔw man di kosɛbɛ wa a ye Moscou jalaki k'a ma kɛlɛkɛminɛn di olu ma. Ukraine sɔrdasiw y'a lase ko Moscou tun bɛ ka dankarili walew bin Bakhmut dugu n'a lamini kan. Hali n'a y'a sɔrɔ Rusila sɔrdasiw caman fagara. Shoigu ko caman farala Ukraine sɔrdasi sata kan kabiri Bakhmut kɛlɛ daminɛ ni sisan cɛ. Monsieur Prigozhin y'a lase k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ Bakhmut kɛlɛ ka farin kosɛbɛ nka ko Ukraine sɔrdasiw tɛ ka boli. Kɛlɛkɛminɛnw b'u bolo u caman bɛ sa ɲɔgɔn fɛ Bakhmut nɔfɛ wa u t'u yɛrɛ di foli u se dan. A ye nin fɔ. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky y'a lase nin kunɲɔgɔn kɔnɔ k'a tun y'a laɲini sɔrdasiw fɛ k'u ka mɔgɔw ɲini walasa ka Bakhmut dugu kumabɔ. Kɛlɛ ɲɛdɔnbagaw ka fɔli la ko Bakhmut dugu nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ kɛlɛ taabolo siraw fɛ n'i y'a da nafoloba min donna a minɛli kɛlɛ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa sisan an bɛ taa Faransi n'a yirala k'a fɔ ko baarakɛlaw ka lafasali tɔnw ye wulikajɔba dɔ daminɛ o hukumu kɔnɔna na VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele ale ni ayiwa farafina guntungaranke minnu bɛ Faransi u caman ye kuma falen kɛ ayiwa nin lafiɲɛ bɔ kunkan ko o kɛlɛli kumaw kan an ka jɛ k'u lamɛn. Ne bi Faransi Bordeaux kɛrɛfɛ a dugu tɔgɔ ko Saint-Médard-en-Jalles. Kɔlɔlɔ social tɛ maliyɛnw ma dɛ mɔgɔ bɛɛ sɛgɛnnen don cogo min an fana bi a supporter ten donc déjà avis y'a fɔ an ma dɛ n ka dilakan n'a ka bamanankan ma taa ɲɔgɔn fɛ donc bi kɔni yɔrɔ caman bloqué non mais n'a fɔra ko yɔrɔw bloqué non o kɔrɔ ye ko sɛgɛn bi baarakɛla bɛɛ de kan donc comme télétravail fana développé non minnu bɛ se ka télétravail kɛ i b'o kɛ mais ni a fɔra k'i ka taa so jɔsi i ka taa occuper mɔgɔkɔrɔbaw la u ka so o tɛ se ka kɛ télétravail la donc i kan ka l'heure min kɛ ni l'heure kelen don ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la n'a kɛra l'heure 3 ye i y'a lɔ kɔni l'heure 4 a tɔɲɔ a degun ka bon donc an b'o de la yan bi a bi balo ni mɔgɔ si kelen m'a lɔn fɔ. baara suguya jumɛn lajɔlen don. baara mun tɛ se ka kɛ n'i ma déplacer komi n y'a fɔ cogo min n'a fɔra k'i ka taa garde monter dɔgɔtɔrɔso la f'i ka taa n'a fɔra k'i ka taa mɔgɔkɔrɔbaw ladon f'i ka taa n'a fɔra ko i maçon ye maçon tɛ se ka to a ka so kɔnɔ k'a ka baaraw kɛ donc o baara façon min tɛ se ka kɛ ordinateur la olu le kɛlen bɛ ka mɔgɔw degun olu kɛbagaw le degunnen don surtout donc n'a fɔra fana ko i ka sara man bon ko tile kelen grève tile fila grève tile saba grève i tɛ sara i y'a dɔn bɛɛ tɛ se k'a kɛ kɔni donc n'i ko k'i bɛ bɔ i ka so 5 heures du matin ka taa se baarakɛyɔrɔ la fo 10 heures du matin o exemple façon de b'a to mɔgɔw degunnen don u ka baaraw la anw minnu bɔ Afrique ka na baaraw kɛ yan
souvent a baara u tɛ se ka kɛ n'i ma déplacé donc a degun bɛ taa o fan fɛ de transport ko bloqué ni ani n'i ma t'i ka baara la fanga sara bi tigɛ. Aw minnu ye tunkaranke o n'aw sigilen bɛ Faransi aw ka tɔn minnu bɛ yen ka aw ka hakɛw ni makaran aw fana bɛ kan ka se ka mun de kɛ sisan ni gɛlɛya ninnu fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la ani aw ka jamana minnu fana bɛ yen hali n'a sɔrɔ a tɛ olu tɔgɔ la olu fana bɛ kan ka mun de kɛ pour que k'aw dɛmɛ. Moi jaabi ka gɛlɛn ne ma dɛ par exemple ne ti Paris aw ni Paris 550 km donc c'est vrai en association b'an bolo yan mais k'a fɔ ko u bɛ se ka an dépenser ta ko ni mɔgɔ mɔgɔ ma taa grève la baarakɛyɔrɔ k'u bɛ se ka i dɛmɛ tiɲɛ tɛ mɔgɔ ni dɛsɛra yan kɔni bɛɛ bɛ taa yɔrɔ kelen min na vraiment i bɛ taa assistance sociale de fɛ yen ka t'i kungo f'u ye n'o tɛ k'a fɔ ko an organiser n'o syndicat kɔfɛ tiɲɛ tɛ ni min syndiqué n'o ni u ye cagnotte min bila ka mɔgɔw dɛmɛ n'i bɛ se ka fɔ k'u t'u dɛmɛ u b'i dɛmɛ n'o tɛ i bɛ taa assistance sociale de fɛ yen. Ayiwa kunnafoni b'a yira k'a fɔ ko duniya waribonsoba n'o ye Banque mondiale ale y'a latigɛ k'a ka jɛɲɔgɔn baaraw sɔnsɔrɔ ni Tunisie jamana k'a da o jamanatigi ka kumakan fɔtaw ye ayiwa min ɲɛsilen don kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa farafina gun woroduguyanfan tunkarakɛw kama VOA Bambara la kunnafoni lasela n'o ye Mariam Traoré ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Duniya waribonba Banque mondiale ye nin bataki bila karidon wula fɛ ka taa baara ɲɔgɔnw ma o senfɛ AFP kunnafonidilaw sera ka wulikajɔ kɛ walasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a ko ɲɛ kan kunun tɛnɛ u ye wele bila David Malpass ma cakɛda dɔ ɲɛmɔgɔ don min ka baara bɛnnen don jamana ka foroba kumaw olu sɛgɛsɛgɛli ma n'o dɔ bɛ tali kɛ siya wolomako bingali walew ani karogɛlɛya walew kan minnu ni jɛmakɛninw ye ka kɛ ni kow taabolo gɛlɛya ani ka fara dankarili walew kan minnu bɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen Malpass kɔni y'a lase k'a jigi b'a kan ka fɔ ko duniya waribonba n'o ye Banque mondiale ye ka hakilina tɛ ka tɛmɛ ni a ka baaraw ye kɛnɛ kan lakanako bagabagali ani dangarili walew ka taa dunanw ma mɔgɔ fitininw ka hakɛ o ye banki ka nafa jɔnjɔn dɔ ye n'o ye ka mɔgɔw sen don ka u bonya ani k'u bali siya woloma kɛlɛ la duniya waribonba Banque mondiale ka cakɛda ɲɛmɔgɔyaso y'a laɲini k'u bɛna u ka baaraw ɲɔngiri min baara ɲɔgɔnya bolonɔbilalen tun don fan fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye duniya waribonba Banque mondiale ani Tunisie jamana ye u y'a yira u senfɛ k'a fɔ k'u bɛna u senbɔ u ka baaraw taabolo jatu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min bɛ wele ko conseil d'administration CA duniya waribonba Banque mondiale fɛ min baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ marsi kalo tile 21 fo ka taa se kow falenni waati ma nin hakilina min talen filɛ nin ye dɔ bɛ tali kɛ baara ɲɔgɔnyaw kan o ni Tunisie jamana cɛ n'o nafa dɔ sigilen don duniya waribonba Banque mondiale ka ladiliso fɛ n'o ye conseil d'administration ye walasa ka baara kɛ ni jamanaw ye jamana minnu bɛ u ka dɛmɛw kɔnɔ k'o de senfɛ u ka cakɛda kofɔlen in tɛna baara kura foyi boloda ni Tunisie jamana ye ka sɔrɔ u ka ladili cakɛda so n'o ye conseil d'administration ye baarakɛlaw ma fara ɲɔgɔn kan wa k'o de y'a to u ye laɲini kɛ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ka kɔn u ka lajɛrɛ ɲɛ ka taa Tunisie jamana ma fo ka taa se waati min ma i n'a fɔ nin bataki min n'a bolonɔbilala Malpass fɛ b'a lase cogo min na ko baara minnu ni olu tun nafolo kasabi bɔlen don ka kɔrɔ u ni Tunisie jamana cɛ baara olu tɛna ɲɔngiri bɛna to a cogoya kɔrɔw la min sɛbɛnciyara AFP ka kunnafoni diso la duniya waribonba Banque mondiale baarakɛla dɔ fɛ ko nasira wɛrɛw fɛ ko Banque mondiale kɔni bɛna sɔn k'a ka baaraw lasumaya dɔɔni Tunisie jamana ka sabu kɛ lakanako o taabolow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa u ka baarakɛlaw ma minnu bɛ bɔ farafina subsaharien jamanaw kan an'u ka denbayaw jati laban minnu bɔra baɲumankɛ tɔn fɛ min bɛ wele ko ONG Forum Tunisien n'a sigilen don sɔrɔ yiriwali sariyakow ani jamana kɔnɔ sariyakow kan Tunisie jamana min n'a jamanaden mɔgɔ hakɛ bɛ taa mɔgɔ 12 ɲɔgɔn na mɔgɔ 21 olu de bɛ farafina subsaharien jamanaw kan minnu bɛɛ lajɛlen sigilen don ni jamana kofɔlen ninnu kan ka sɔrɔ jamana ka yamaruya sɛbɛn t'u bolo. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabanan bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛ na u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Awa bi tarata don farafina gun kan olu ka fɛrɛ kɛnɛ ba n'o ye FIPA o kɔrɔ cɛra Senegal VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar n'a ma jara ale tun b'a kɛnɛ kan a b'a ɲɛfɔ an ka jɛ k'a lamɛn.
nin fiba kɛnɛ kan a caman bɛ bɔ jiri de la i n'a fɔ minfɛnw n'u ka ɲi hadamaden kɛnɛya kɔ la sidimɛ mohamed banjan cote d'ivoire jamanaden do a bɛ jiri mɔgɔninw de dilan ani musow masirifɛn caman a fana ye farafina marabagaw ka dɛmɛbaliya in de fɔ n'a bɛ kɛ nɛlaka ye o n'a bɛ kɛ yirilaka ye a susu ne bɛ se k'a bɛɛ dilan donc k'a yira ka n'an ɲɛmɔgɔ ninnu na k'a fɔ ko an farafin an bɛ se k'a bɛɛ kɛ seulement n'o ka ɲa bila an kan dɔrɔn an bɛ se ka baara ninnu bɛɛ kɛ a bɛɛ amadu drame k'olu kɔni bɛ dɛmɛ sɔrɔ nka a ka dɔgɔ mali jiralikɛla do a fana bɛ musow ni cɛw masirifɛnw de dilan adamaden i balo fɛn ye min ye i ka n'o dogo an bɛ balo nin de la an ye diɲɛ yɛrɛ dɔn nin de senfɛ donc vraiment mun ye dɛmɛ ko ye jamana marabagaw fɛ tuma ni tuma an bɛ dɛmɛ fitininw sɔrɔ nka dɛmɛ ba tɛ an mako bɛ dɛmɛ la ka se degré min ma an t'o dɛmɛ sɔrɔ o kɔni gɛlɛya b'an na nin jiralikɛnɛ in kan fipa foire internationale des produits africains jiralikɛlaw fanba bɛɛ y'a jira k'u tɛ farafina marabagaw dɛmɛ sɔrɔ nka ayisata kɔnɛ kɔni k'u sera ka fɛn ɲumanw dilan hali n'u m'u dɛmɛ janko senegali jamana kɔnɔ k'u ka fɛn dilannenw ka di mɔgɔw ye wa u bɛ fɛɛrɛ ni san yɛrɛ daminɛ la ni anw siɲɛ filanan ye dakari kɔnɔ yan nɔ donc an ka produit a kanunen do yan kosɛbɛ parce que an na o na an ka client kɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ an b'u wele an b'a fɔ k'an bɛ na i bɛ bɛɛ de presser ka na n'a ka saki ye ko produit kana ban k'a to monument de la renaissance africaine la yan senegali faba la jiralibɔnw sɔngɔ b'a daminɛ 40,000 ka taa 50,000 de la nka jiralikɛlaw caman fana y'a jira k'u da ka gɛlɛn nama jara dakar VOA Bambara. Ayiwa sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Senantolanta bunagun kan farafinagun kan Coupe de la Confédération Coupe Kafu Kodo a ɲinɛ saison 2002-2003 phase de groupe bɛ sɛnsɛn na ka se a quart de finale ɲɔgɔndanw na hali n'a y'a sɔrɔ ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ degeli karamɔgɔ Nuhumu Jane ka cɛdenw bolo nka o bɛna ta Nuhumu Jane y'a yira sanga ani waati k'ale jigi b'a kan ka ye quart de finale la a y'o kuma fɔ phase de groupe tile filanan ɲɔgɔndan kuncɛlen Bamako yan o min kɛnɛ kan Real ni Tunisie US Monastir ye filanin bin kɛ sima sesi la celu kelen fan fila bɛ fɛ o kɛra jaabi ye Nuhumu Jane seginna kokura o kuma kelen kan phase de groupe tile sabanan ɲɔgɔndan kuncɛlen o min kɛnɛ kan fana Bamakɔ Real ni Tanzanie Young Africans ye filanin bin kɛ celu kelen sima sesi la yala Real na se ka ye quart de finale ɲɔgɔndanw na wa Real degeli karamɔgɔ Nuhumu Jane jigi kɔnɔba kan cogoya min na ana sini araba marsi kalo tile 8 ma kɔnɔ ka da kan Real de Bamako bɛna bisimila Tanzanie Young Africans fɛ ka da kan Real ka groupe kɔnɔ n'o ye groupe D ye Tanzanie Young Africans ye jɔyɔrɔ filanan ta fɛ yen a ka gɛlɛn k'a fɔ ko Real tɛna ye quart de finale la nka AS Real de Bamako tun ka kan ka se sɔrɔ a ka ɲɔgɔndan fila la minnu tana a yɛrɛ fɛ so Bamakɔ tile filanan ɲɔgɔndan na so Tunisie US Monastir ɲɛkɔrɔ AS Real de Bamako ye filanin bin kɛ tile sabanan fara ɲɔgɔndan na so Tanzanie Young Africans ɲɛkɔrɔ AS Real de Bamako ye filanin bin kɛ ka fara o kan sini araba marsi kalo tile 8. Ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan labɛnna balimakɛ Cheikh Cero Onisinimu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Nashwan bolo ni jamukan lasirama ne yɛrɛ Mohamed Touré aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.